abandonné na kubu de kama. Wane abandonné na kubu de kama. Na la beni no kubu ko ngamane na no de kama. Ne sera no. Egi ne sera. Nga bien ka tellement ka ministre kuna ka le gagne la bien retour que les 12. Au ministre. Mais profitez ka fouya. Ala ke ne la du mutawi. Ngomi na no fe. Ana segini kubu. Wane dalimbala. Kubu mbi segin ka ta pamo. Apita Mali la parce a tchao bambulu. Ani tchao yere. Mali Burkina machi banarom na. Mali den fefe ko miri bala kubu na biye dinema ayi. Ministre des sports de ne wele. Ako sumano ila benendo. Ngone la benendo mbali kola su ani clé. Ako sumano ibi se ka tashino ngo ministre mani ko shu na ngabili eglu no femeta. Ko ngabalizi la be. Neno ni so jawula la bena. Me wili kana tuma mi. Ay wila ka bureau comme. Akombichi. Nga chef de cabinet B. Nga chargé de mission B. Sente ka chide me wuli o fene bia. No e Malik Diaw ka chide. Honorable Aliou Gueye. Abia. Anana Malik Diaw ka chila. Akoy ba fo egli. Ministre des sports côté. Ko président Assimi Goïta côté. Ko Malik Djibi Aouka. Adalendo Aula. Wa abado abisi. I mean for a kuluba. Faut dire foroka faut ka okili la jige wa abado amanyine. Assimi go kabi ka okono kuluba ni kupuye. Malik Diaw ka chikando. Fem welele no ko lada. Egli ni do imana be. Mali deum bi sira. Comme ñina siram bana parce que aw ci. Ñina siram bana aw la benindo aba ñine bo. Ñina siram bana il faut que c'est que fait une takata na edi. Mali Diaw ko fo. Jigia bi awka ale ba do awti sira courage bola ako chesiri aka ñugo mine iba fo machi labana. Be farla ñonga ni fenkeli moy ka damune kun ani kun na ya jogon ke abi ñeso Malik Diaw ka chido nga ni tibe dara nere de ka chika muna malila ni grand volontaire ibe club muna salaire bi dima ni kera fonctionnaire ibe barakero muna sara bi dima nga ne chia sarate mogo de bise ka ne sonti sarate on na de iba ke de ko faso kodo wane na beni do faso ko kama on fe wa ko jilia ni ngaraya koro fo te ngarala mina ngaraya koro fo ngaraya te furaye krishite korotete ngaraya jume ni koba ikera nere de nyina ndara do ya la di akera nyina sera ka lakali am fo de mangara o kama afora ne ma diero ngara ngoni te ngara muna parce que mata kene ba kan foro ka to ta kana nai aw de se ka ne ke ngara aw de se ka ne ke ngara na aw ne ke ngara aw bi fara ngana uka parce que ngana koro de ko ne re ake bi ala ila tige di o ma gar tige do ma ay sababu do ma Mali tarku koro munu bilaka am to ka munu lakali sunjata fakoli turamaga cheba babemba biton firun saibun sambajo gelajo jamira suguna kaya magan sise kumi jose ni besa ela shek mortam ni besa ukila jamatu ngachane nga mun kama beto ko mafo parce que même foi que foi ti foma sans que ben ka combiner on chikitia sans que me biko fa chitike nga jume mitoya anke wale aba fodi ma tonko date la ba fodi ma ko toko o kama kuma kala ko toko jani che janti kili ala la tire di on ne ma pi sans que me flan sans ba kili Malik mama na si auto ko fa o la tire ba bo auto be fo flan flan du mena ko Mali di Côte d'Ivoire che mu ya juru tire pe o awi
au Chinindron. Ministre les Ivoiriens, certes, c'est des adversaires, mais ce n'est pas des ennemis. Soyons fair play. En Djougou Tede, ou en Djougouye, en tout Djougouye. En bébé Chinita, il nous fait, nan Klala, en me clon, en me yele, en banga Mogoyake. Au Kama Fora, qu'on est clon et Tchamou Bali, c'est avec Kela, au Tchay Mogolangoulé. Tchamouka se va à Bali, clon là, au Tchay Soubaï. Aïe clon, aïe yele. Là, on a une idée. Ma million, moi, je l'ai dit, je l'ai ay réseau la je demena ay Ghana Burkina contrôle message mu jigna ne kula ka message bakele ko sumano ambi fait et de kata ne ti bolontan ne ti système di Eric de Baka système di abuta akre jabi mana so fendo biso nga muna forane ko ne kana parce que ba do ko ay ngolo jara modoni o ba do ay da jara modoni ou pas de aïe putain Koulibaly modé ou n'y a ou pas de aïe Tchétiki pas tenté modé ou n'y a ou pas de aïe Koumi José Traoré modé ou n'y a ou pas de aïe Yamangé Sakho modé ou n'y a non wallahi ou pas donc avant aïe Fakoli modé ou n'y a ou pas de aïe Sounjata Keita modé ou n'y a ou pas de aïe Siriba Niakate modé ou n'y a non ou pas de aïe Keneka Banani Kiama Koulatige modé ou n'y a non c'est vous ou pas de tiki aïe Mbaganyame Kamara Chioude Kene Nkaya ou bas de tigi ah oui tant sur Bayern et tant Moussa Bayern corps de balle ma fond tant sur Bayern Tchétike tché on fait ni tonko tantila Tchétike tché on fait ni la cari tantila Tchétike tché on fait ni semero tantila semero folo joy iba aflana yi fay asabana yi ka alay anani na yi jogoy anani na yi shekoy anani na yi ka fere anani na yi jay aduruna yi dusuy awrona yi hakile otma wulu blana o kartige o de bete tay kartige mbe ala bulu ngala ko ni ke ba de bi soroli ke de o kay sidi ko ala be ni friji la ka soroti se noni na ko ala be ala me bama bi oh monsieur jamana sibino ko kono Egli asimi fanga ta domi ne na nyogo ne da brunye kele ne fo mba fo nyogo diru ba la bi tegara foray no mo président 2005 ni budget ne ma masake film head donner kram masake mi kini ka tegara fay san ta de shegin bi akere nunga malide unti fene ujigi de bika ili malide mi ko bi muso kono na che abu muso kono na che ka sira do che ti se ka fo ko dembe mbulu nga jigi bi deka ani mali biti mali ti se ka fo ka kubuta de nga mali jigi bi kubuka parce que mali a do tigi ko cho bambulu bi munu se ka kubuta ay baraka e ba fo ko sunyata ni aka taruku me abiki kono ka isan keme bolu Soujada, il est mort à 55 ans. Aïe Barak, il va beaucoup trop marrer. Quand il faisait la bataille de Gambie, il avait 25 ans. 25 ans de l'hiver. Akachade. Aïe Barak, il faut combien de José Traoré. Il était dans l'armée française à Ségou. À Boreno, à 28 ans, quand on a bataille de Beledouké. Travail comme Firoun et Chaboun, les grands résistants à la pénétration. Ah oui, c'est. En Tchessir, parce que Maliden Djili, Bonya de B, Maliden Djili, Karama de B, Maliden Djili, Sabali de B, n'a Maliden Djili la Djouka Takono, Foukaria Takono, Maliden mi décédé, n'a Maliden ma seke que ça dana, au dernier n'a fait, ne Djili, ne de l'Eluta, oh oui, ne nada. Ah, à quand on me dit akanga mundinema wasa akanga mundinema c'est domite pied ni jero ko mta jiri wala bi wuli ka ta fenge mi nga bunne tay na obi bo awla de obi bo awla bi ne ni so jara ndara entraînement kero la nyaw kuma kay amira na ne ado ko ko do bi sina shini ni nyaw kuma akaso bamugoka aka dugu jeli ni do awu obisi un match follow gagné contre l'Afrique du Sud Chiate Mali là
si kamine san wolonfila fo san kɛmɛ fɛn fɛn bɛ se k'i kɔkɔrɔta o mɔgɔ kelen tɛ yen min tora a sigiyɔrɔ la a tɛ yen an filanan gagné an filanan kɛ nul ye maliyɛnw kontana nka dɔ in ma dɔ in bɔ sabanan o ma bɔ nka dɔ min aw gagna malgré que c'était les Sahéliens qui jouaient les uns contre les autres mais a fait kɛra fɛn bɛɛ ye a kɛra fɛn bɛɛ ye bon o y'o ye sini ta bɛ cogo di sini ta bɛ cogo di nin ye tɛgɛnkɔni 5 de ye a si tɔgɔ tɛ kelen a si tɔgɔ tɛ kelen wa a si ka baarakɛta tɛ kelen nka n'a ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ fɔ ko tɛgɛ a bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ tɛgɛ k'a minɛ gardien na ka taa se 9 ma a ye kɛ cɛ kelen a kɛ cɛ kelen jɔn mina match tɔgɔ ta maa si mago t'o la Aigle de tɔgɔ ta a mago b'o de la a kɛ cɛ kelen jɔn mina bi don maa si mago t'a la Aigle de bi don Mali de gagné a mago b'o de la jɔn mina match tɔgɔ ta maa si mago t'o la défenseur kelen jɔ ye ballon na bɔ an kan t'o ma dɛ bi ma don Aigle la an kan b'o de ma jigi kelen tɛ se k'o kɛ défenseur foyi tɛ min kelen bɛ se k'o kɛ bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan n tɛ don entraîneur ka système kɔnɔ mais n kɔni b'a dɔn l'union a toujours fait la force a y'a fanga fara ɲɔgɔn l'impossible n'est pas malien la peur elle n'est pas malienne le malien est naturellement impavide respectueux humble courageux mais la peur le malien ne le connaît pas aw tile jɛra Aigle ni de b'a fɔ aw tile jɛra 2005 ni bi cɛ san 19 ne ye jeune de o j'ai pas besoin an ka fugu la ne ye jeune de ne ye jeune de n ye jeune de peut-être n ka kɔrɔ caman ye yan mais n yɛrɛ ye jeune de ne tun bɛ lycée la n bɛ histoire dɔ fɔ aw ye au moment où bɛɛ bɛ ka maloya k'a fɔ i ye jeli ye en ce moment ne bɛ n disi gosi n ko ne ye jeli ye n'an bɔra cantine na dɔ bɛ yen nɔ 20 de dira a ma mais o bɛ temps di ne ma ko ne ye jeli ye dɔ bɛ yen nɔ sandusi de b'o bolo o bɛ dɔ di ne ma ko ne ye jeli ye mais n ka jeliya ye a kun kun tɛ mugan ye adamaden tɛ bonya fiyewu fo n'i sɔnni yɛrɛ la i tɛ bonya sɔrɔ fiyewu fo n'i sɔnni yɛrɛ la pourtant wagati min na ne b'a fɔ ko ne ye jeli ye à l'époque ne ni mɔgɔ min bɛ kilasi kelen o bɛ ne ka moyenne dɔn ne b'o ta dɔn wagati min na ne b'a fɔ ko ne ye jeli ye mon père était un cadre supérieur de l'INPS a kun kun tɛ nafolo ye mais adamaden i tɛ bonya f'i ka sɔn i yɛrɛ la ne bilara Bamako laada kunna 2005 et ça fait 19 ans à mon jeune âge ni ne sigilen Bamako laada kunna kuma tɛ kuma dɔnniya fasi tɛ tɔgɔ tɛ tɔgɔ dɔnniya fasi tɛ sɔn yɛrɛ la don ni sɔnni yɛrɛ la diɲɛ bɛ sɔn i la bi Mali lamɛnnen don diɲɛ jamana bɛɛ kan Mali lamɛnnen don diɲɛ jamana bɛɛ kan Mali bonyalen don diɲɛ jamana bɛɛ kan ko tɔndɔnnen don Mali ta la diɲɛ jamana bɛɛ kan wa Mali donna ko o ko la ko o ko taamasiyɛn ɲumanw de don a b'u lamɛn dɛ k'a minɛ 2020 na ka na bi la Mali y'a ɲɛsin ko o ko ma ni mɔgɔw tilela a k'a ka gɛlɛ a bɛɛ ɲɛna fɔlɔ aw de tile la Tessite kɛra an ta ye aw de tile la Ber kɛra an ta ye aw de tile la Aguero kɛra an ta ye aw de tile la Kidal bɛɛ dira anw ma aw de tile la ka bɔ Kayi ka taa Kidal Mali bɛ se k'a k'a sago la aw bi b'u tora aw ka Mali ta tɔ dafa n'a bɛ fɔ ko yɛrɛma hɔrɔnya kudayi o ye an ka fɛn in kubu ye an b'a minɛ parce que u ko ne ka na nin match la ne nakun tɛ nin match dɔrɔn ne nana kubu de kama Ala b'a dɔn ne nana kubu de kama wa ne yɛrɛ b'a dɔn ne nana kubu de kama n'aw labɛnnen don kubu ko in kama ne nana o de kama ne sera yan nɔ Aigle ne sera yan n ka billet kan tellement que a bɛ ministre kunna k'ale gagné la a billet retour kɛ le 12 aw ministre n bɛ profiter k'a fo yan ministre des sports Fomba a ko k'o ka jan ne ma n ko ni Mali ko dɔ kana ne ɲininka quoi quand on parle du Mali moi je réfléchis plus je peux avoir un autre passeport je peux résider ailleurs mais je n'aurai jamais deux patries ma patrie c'est le Mali a kɛra cogo cogo bi ne bɛ ka taa lajɛ entraînement na président yɛrɛ wele ko n ka taa lundi don Mali la kɛlɛba ni bɛnkan ni fɔli kuma min bɛ yen ko n ka t'o kɛ lundi n bɛ taa
mais malade du broton. Mbita. Nintara. Mbavo président, quand Blanc Singena, on blessera. D'après Eric, finir ce qu'on avait commencé ensemble. Je reviens. Mais Mali fait gagner. Ou Abou c'est gagner. Abou sont gagner. Ayo Tchè sera gagner. Madu a fait fou bouya gradi ou chicken sera ma kunga la salle. Kunga foui. Ko au kana sira. Aka courage ita. Na gela na ko plan bo joli. Kunga foui. Ni de mon côté. Madu a fait faut que mon nyaro yi do ma ko na do tawi. Bidon Sara. Koulibaly. Dasara. Jaradou. Sinaman Sara. Koitadou. Cheba Sara. Traoredou. Bala Faseke Kouate Sara. Pourquoi je parle de Bala Faseke? Quand le Mandé était dominé par les Soso, il fallait envoyer quelqu'un qui espionne les Soso, le roi des Soso. Et parmi tous les guerriers, il n'y avait pas quelqu'un qui avait le courage d'aller espionner le roi des Soso. C'est un guerrier qui s'est porté volontaire du nom de Djakoumatoka. Après, qu'on l'a appelé Bala Faseke. Il a sacrifié sa vie pour aller espionner Soumaoro Kanté. C'est pourquoi, avec Mandé Siglé, où a l'État qui a été et vous avez la chance d'avoir un côté derrière vous. Pour moi, c'est la meilleure des chances. Plus un denté, un diabaté, que je sois ici ou pas, j'essaie que vous disiez mais vous boire d'où de quoi. Aïe, tout problème. Vous savez qu'à quoi vous savez qu'à quoi vous savez qu'à quoi vous êtes descendant des guerriers. C'est moi qui vous le dis. Vous êtes descendant des guerriers. Des guerriers, pas que des héros, mais des preuves. Wallahi, aboranga naudela. Au klingere boranga naudela. Mon yo foye, aboranga naudela. Mon foye, aboranga naudela. Ça me fait beaucoup bailo. Et vous donnez, ne motigadini. Mbado fait mon mbado, je sais de quoi je parle. Après ça, c'est la mouke. Tchèque même ni keneka, mimbani tchèque. Tchèque même ni keneka, même se kola nawi. Tchèque même ni keneka, même façon fait katema auka. Tchèque même ni keneka, même ni kubuka katema auka. Na be afo ko awo. Na ti afo ayi. Ate. Otman di ba ka ma ka tu de sini ni nyom tuma. Ala so ala so. No dalu la ala so na ka ba ala ba go be ala ke be. Aujourd'hui, je ne vais pas aller en français. Je sais que vous avez besoin de votre concentration. Et ensemble, je vous dis remercions le grand coach Eric. Moi, je dis un peu comme ça. Quand je commence un truc, je vais jusqu'au bout. Chaque fois que je sens ou je vois quelque chose, je l'écris. Aussitôt, il réplique. Et avec tous les respects. Avec tous les respects. Ah, franchement, ça, il faut le dire. Hein? Dans des gars numéro le Major Samake, mou écrit. Ou bien, ça me donne le courage de venir vers vous. Ayo dit Allah Kaouché. Allah Kaouché. Allah Kaouché. Antara Gogoni Asranga Herebala. Ko Allah Kadama. Nete do okete. Ala bangobe ala kenye kote nanga here tala ala ile mali masai aka ile maka nga here do ala kadama. Amen.